Zon bɛɛ ye zon. Min bɛ 100 suɲɛ so kɔnɔ, min bɛ maa dɔ la jɔ kɛnɛ ma k'a ka moto minɛ a la, min bɛ ka miliyɔnw ni miliyariw détourner baarakɛyɔrɔ la, a bɛ fɔ a bɛɛ de ma ko zon. Zon fitinin fara zon belebeleba kan, tɔgɔ kelen don, a bɛɛ lajɛlen ye zon. Kow bɛ ko la. O de la, bangebagaw, ne bɛ to k'a fɔ ye chaque fois, n ko maaw, aw y'anw denmisɛnninw na kasi. N'i ma den na kasi, walayi, den b'i la kasi. Ni den y'i ka dɔrɔmɛ 10 suɲɛ, n'i y'i sigi ka kɛ yɛlɛ ye, sini a ka taa 100 suɲɛ. E, ne kan sinamuso de y'a baara k'a bila la, sinikɛnɛ ne sinamuso de y'a baara k'a bila la, walima ne cɛ somɔgɔw de bɛ togoda la, olu de bɛ ka ne den baara ka nin bila la. Bisigi ka sɔrɔ an m'a ye. Walayi, an caman denw ka diɲɛlatigɛ tiɲɛnen bɛ bi, an musolaka dɔw sen b'a la, parce que an ye ko bɛɛ fɔlɔ ja don. N'i ye fɔlɔ ni filanan ja don dɔrɔn, a bɛ kɛ tan tan tan. Ni Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Aw bɛ yafa ma dɛ, musow, mais kuma dɔw bɛ n'a ma fɔ dɔrɔn, a tɛ si dɔn. Wa aw cɛw fana bɛ yen, kuma dɔw la, an bɛna aw denw jogo fɔ aw ɲɛna ko karisa, a i tɛ to ka don joona, a i den a bɛ ka nin taabolo ta bi dɛ, ne dun fanga tɛ s'a la, cɛ don, a kɔrɔbayara. Ee, a to yen sa, n'a kɔrɔbayara, a b'a dabila. Ee wa, ne ti ma tila n ka nasɔngɔ ɲini na, kuma tɛ nin ma. N'i dun ma, n'i ma nasɔngɔ ɲini jɔ fɔlɔ k'i den ka diɲɛlatigɛ la, n'i tɛ yen don min na, i kɔ bɛ kɛ tonbo ye. Ala ka hakili ɲuman d'an ma.